N kɔrɔ salam alaikum. Ala an bɛɛ kelen ma. Ala kana an tɛ ɲɔgɔn ye. N kɔrɔ olu ko i k'a masiri la union na. Kuma fɛn fɛn y'i kun ni kan cɛ i y'a bɛɛ fɔ. Bon, mot tɛ mot dɔgɔya a den ɲɛna. Mot tɛ mot lagosi a den ɲɛna. I denkɛ kama don ma sɔn k'an bila kuma caman na. Ni kuma min k'i fɛ kuma dɔ tun bɛ kɔnɔ k'o fɔ i ye mɛ o tɛ se ka fɔ denmisɛnw ɲɛna. O kuma e bɛna ji da o kuma sanga kan tuguni wa kiri. N kɔrɔ lamɛn sa i b'a kuma kɔrɔtɔ muso kɔnɔma ma a di fɛn wɛrɛ d'i ma min tɛ den ye. N kɔrɔ titɔ ye tiɲɛ f'i ye han ne ko n'i ma ɲininka la fɔlɔ mun ye tiɲɛ na k'a tɛ fɔ. O tuma ne ma tiɲɛ fɔ. Ne ye ma ɲininka la de. Tiɲɛ fɔli a ye ɲɛ de bilenna nka a t'a ji bɔ. Ne ma tiɲɛ fɔ wa. I ye tiɲɛ fɔ mɛ tiɲɛ wɛrɛ ye kɔfɛ. Komi e de b'o dɔn i t'o fɔ. Bɔn ne ye tiɲɛ ni gɛ de fɔ i ye han. Awɔ ne ye finman fɔ e ka jɛman fɔ. Ko o ko i so nin kɔnɔ k'a kɛ yan kɔrɔ walayi suma ala n'i y'i sen bɔ a la tɔ b'a tɛ i m'a ye i la voyage o kɔnɔna na ko o ko ɲagaminen kɔfɛ yan a bɛ yelen nɔ de. Ko ye ko ye ka kɛ i m'a ye han a bɛɛ yiri dɔ de ye komi i yɛrɛ de ko ko cɛ tɛ foyi baara yan ko ni cɛ y'i ma ko i mana cɛ fɔ misiri da la mɛ a lɔ k'a fɔ n kɔrɔ ko i ye ala ka jɔn de ye don dɔ i ye sa ala y'i ma ɲininka la sini i la kɛti la a lɔ k'a fɔ ko denkɛ min y'i bolo cɛ ni m'i janto i ye denkɛ in fa k'a sɔrɔ a fa tuma ma se n kɔni n y'o fɔ la i ye han. Discours tɛ n bolo k'o f'i ye min kɔni ɲuman ye balimaya de an ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ se k'i ye i ye wari dɔ fili kɔrɔ ka ka n y'a tiɲɛ de fɔ i ye wala tɔɔrɔ tɔɔrɔ so in kɔnɔ i yɛrɛ y'a bɛɛ ye degun o degun so in kɔnɔ i yɛrɛ y'a bɛɛ ye mais komi i ko n ma ko na famille ko tɛ ko c'est pour toi mais si c'est pour toi o t'a ban ne tɛ tiɲɛ fɔ i ye voilà justement n'i y'a k'i koli ji la i y'i temporiser i y'i dossier. I y'a mɛn. Voilà. Yɔrɔ n'a fɔra ko ko tɛ cɛ kɔnɔba dimi n'i y'a ci a furu la o b'a tɔɔrɔ i bɛ ka ladi tɛ ka kuma i fɛ n ko n'i ka kuma mɛn kana tɛmɛ kana dan sago dɛ. Aa o kɔrɔ. Haya. Aa ka ɲi yafa ma yafa ma na sɔrɔ. I ni ce. A wulitɔ lajɛ fasaka fasaka i ko suraka dunna. N'a b'aw ɲɛna ko ne ye aw lasigili min kɛ ko ka bɛɛ fɛ ta f'i ɲɛna ko y'a bannen yan aw ma foyi kɛ fɔlɔ. Aw ma ala daminɛ fɔlɔ Sofiya tɛ se ka diya ne ye sa yanni diɲɛ wuli cɛ ne ye fuguri bɔ daba da la de a kana fɔ k'a kɛra n yɛrɛ sijɛtigitɔ ɲɛ wagalen ɲɛna ko ma kuma n'o tɛ hali ni ye nin den hali n'a sigira k'a ye ko tiɲɛ da a bɛ wuli ka na lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ Sita ma sa de ne su de bɛna sigi o da la ko k'a ka di n ye diɲɛ kɔnɔ wala n tɛ foyi fɔ aw ye bi bari n jo tɛ bi ta la hali hali n yɛrɛbakun b'o dɔn bari ne ye awa diya n yɛrɛ ye kojugu. Nka n'Ala sɔnna a ma a tɔ mana kɛ fɛn o fɛn ne Sitan b'a daga sɛgɛ bɔ n'Ala sɔnna. Eh, Sofia, yɔrɔ sira bozo sira e de fɛ yen. Awa nin fɛnɛ ye mun kuma ye? Eh, i tɛ kalabanciya dabila. Yɔrɔ i y'a daminɛ tuguni. Tiɲɛ tɛ? Awa, e kɔni kan ka dɔn ne ye muso min ye. Ni bozo tɛ si ne fɛ yen don min na, n'a taara k'a bɛ si yen nɔ, walahi e b'a dɔn ne tɛ sɔn. Hali n'a sɔrɔ e tɛ yan nɔ de, ni si ne da bɛ e la, bozo bɛ taa si i fɛ yen nɔ, hali n'i tɛ yen nɔ. Ko ka taa si ne fɛ yen nɔ. O tɛ ne fɛ ne tɛ n ka droit de dɔn. O b'i ma yen nɔ. N b'i la prévenir de. Komi i ko ka bɔ ko bozo ma si i fɛ yen. Ne yɛrɛ b'a dɔn ne kan ka min kɛ. An sɔgɔma Bozo. Bozo hakɛ to n bɛ fɛ k'i ɲininka. Bozo, aw ko ne ma k'e ma si ale fɛ yen. O tuma e sira min? Sira mɔbili kɔnɔna na. E y'o kɛ mun na? N'a fɔra k'i ye dutigi tɔ, e bɛ si i kun fɛ. An muso dama dɔrɔn de bɛ si so kɔnɔ, o man sa. E de bɛ ka nin ko in kɛ, ne tɛna lajɛ hali dɔɔni. Parce que Hawa bɔra ka ne ɲininka cogo min ne de b'a dɔn. Donc hali ne y'a fɔ a ɲɛna k'e sira mobili kɔnɔ a tɛna da la. A bɛna k'a kɔnɔ k'i sira ne fɛ yen. Ne dun ye mɔgɔ modèle min ye ne de b'a dɔn. Olu dabila sa. I bɛ ka nin bɛɛ kɛ kun min kama, Hawa yɛrɛ nimisalen de don. I delila, yafa n ma. E ko jumɛn? Awa ka nimisa. Est ce que ne ye mɔgɔ min bɛ nimisa dugukolo sanfɛ n'i y'a ye i b'a dɔn wa? Awa y'o mɔgɔ ye. Han? Awa kɔnɔna ko a tɛ sa kelen. Awa kɔnɔna ko a tɛ dɔn ka ban. N bɛ mun f'i ɲɛna, n'i ko k'i bɛna yafa Awa ma tan nin cogoya na, walahi bilahi ala n kalenna Ala la, Awa bɛ na ni stratégie wɛrɛ ye mun ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye. Ne y'i faamu, mais n'i bɛna yira la, yira la ni cogo wɛrɛ. Kana yira la i tɛ si a fɛ yen nɔ. Olu dabila. Nin mana fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛna, mɔgɔ si de tɛna da la. E tɛ se k'a faamuya. Bari sabula ne yɛrɛ b'a dɔn ni ne tun ma si n ka mɔbili kɔnɔna na, ne yɛrɛ walahi bilahi dugu tun bɛ jɛ ka ne ɲɛ wagalen to dilan sanfɛ. N y'a kɛ dɔrɔn pour que n bɛ se ka lafiya de, n hakili yɛrɛ bɛ se ka lafiya quoi. Walahi ala. Hakɛ to n bɛ don n bɛ ɲɛ ko quoi. An sɔgɔma. An sɔgɔma Bozo. Bozo, e tun tɛ ka kuma ne fɛ. Bozo, e kɔni t'a fɔ k'a fɔ ko surɔ k'i ye si la Sofia fɛ yen. Han? Bozo, ne bɛ ka kuma ne ye de. I dama fisa ne da ye koyi. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko su turu bɛ ne bɛ taa Ala minɛ ka si Sofia fɛ yen. Hali n'i ma si n fɛ yen dɔwɛrɛ kama sa, i t'a dɔn k'a fɔ ko n kɔnɔma don den na. A ma se yɛrɛ la o. Sabula ni su kora ne bɛ to ka siran ne. E yɛrɛ b'a dɔn muso kɔnɔma filɛ nin ye. N'a kelen dalen don a ja bɛ to ka tigɛ a yɛrɛ ma. A bɛ to ka wuli fɛn misɛnninw bɛ to k'a sɔrɔ ni e tɛ ne kɛrɛfɛ e ni Ala cɛ o bɛ ɲɛnabɔ wa? Bozo, i f'i ka sabali ten tɔ dɛ. I b'a la wa? Tɛ foyi f'i ɲɛna. Fo fɛn ka ne ni den sɔrɔ. Awa, est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ? Jɔn y'a f'i ɲɛna ko ne sera Sofiya fɛ? E ma si, e si ma. Ne sira n ka mobili de kɔnɔna la. I ka mobili kɔnɔ. Bozo tɛ tiɲɛ. E bɛ se ka si i ka mobili kɔnɔ cogo di? Muso fila de b'i bolo. N'i ma si ne fɛ yen dɔrɔn, kɔrɔ b'a jira i sira Sofiya de fɛ. Ne bɛ siran e ka nkalon tigɛ yan. Han? Parce que n'i y'a f'i ɲɛna k'i ka ko yɛrɛ nege bɛ n na dugukolo sanfɛ, walahi bilahi n ye nkalon tigɛ. I ka ko kisɛ kelen a nege foyi tɛ n na. Est ce que i bɛ k'an faamu? N b'i deli yɛrɛ de quoi, ne to yen quoi, pour que n ka se ka lafiya nin wagati in na. Bari sabula e dennin filɛ, i bɛ mɔgɔ sɔgɔ fini jɛman jukɔrɔ ka taa sɔrɔ jeli ma bɔ. I tulo bɛ n na. N to n sugu la quoi. Ah Bozo, e bɛ ka ɲinɛ min kɔ, ne tɛ se k'e to yen nɔ dɛ. A bɛ se ka kɛ ne ka ko man di ye, mais i kɔni ka ko ka di ne ye. I bolo bɔ n kan. E Bozo, ka n bolo bɔ i kan wa? E bolo i ta nege bɛ ne la. Ne kɔni tɛ se ka n bolo bɔ i kan dɛ. Awa, sabali. Sabali. Ko to ko k'i to. O tuma ni ne ye n bolo bɔ i kan, ne bɛ taa n bolo da jɔn kan Bozo? Ne ko, ɲɛnɛ e bɛ k'i sigi yan nɔ, e ma ci t'e la de wa? Ci tɛ n na. Ci t'i la? Ok. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn. I bɛ kiribiti kɔni dɔn kɔni. Midi ka se ka sɔrɔ dumuni ma mɔ. Ne ka sira de b'o la. I ma foyi y'a la fɔlɔ. Baasi tɛ, wari baasi kɔni t'i yɛrɛ la. E muramuso, kabi e taara kuma in fɔ ne yɛrɛ ma se ka lafiya. Furu ko ka ca koyi, furu ko ka ca dɛ. I ye muso o muso ye bi sigilen don i ka furu kɔnɔ, anw buramuso ye aw minnu yɛrɛ ye, min dara o tɛ se ka na aw kan. Ɔ nka ni boso bɔra, min bɛ ne yɛrɛ fɛ, ne b'a fɔ a ye, furu ye muɲu ani sabali de ye. Muso o muso n'i ma cɛ tɔnɔ bi, i b'i den tɔnɔ bi. K'a fɔ ko fɛn ma k'an na, fɛn kɛra an na dɛ. Nka bi denw ko k'a tɛ k'an na, a tɛ fɔ a ma. I n'i kɔrɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ la, ne kɔni bɛ min fɔ a ye, furu n'i ye muso o muso ye k'i bɛ hɛrɛ kɔnɔ, o b'a sɔrɔ i ye degun, i y'o de muɲu. Maa si tɛ girin ka hɛrɛ sɔrɔ, surtout furu. Furu tɛ tile kelen ko ye dɛ. A diyara i ye o, i bɛ furu sɛgɛn kɛ. A ma diya i ye, i bɛ furu sɛgɛn kɛ. I taara kuma fɔ n ye, ni Ala sɔnna a ma, boso fa ma anw ka ɲamakala de ye. Boso fa ma anw sɔsɔ, boso ba ma anw sɔsɔ. Ɔ jatigiya kama, ne fana bɛna kuma boso fɛ. N b'a dɔn boso ye maa min ye, a tɛ ban ne kɔ. Ni Ala sɔnna a ma, n buramuso, n bɛ n seko k'a la. Tani Jɛnɛba. Ah, boso, wari baasi t'i la. N'Ala ta. I ka denw bɛ. Wari baasi t'i la. Nse, ne ka muso tɛ. Wari baasi t'a la. Nse. Ayiwa, ne den, n'i ye ne sera yan, juguman tɛ dɛ. Fɛn min bɛ maa senna teliya, o bɛ maa dala teliya. I ni ne buramuso ni ɲɔgɔn cɛ la. K'a daminɛ fa la, ka se i ba ma. Ne n'i ba jɛra jeli ni jatigiya kɔnɔ, k'a daminɛ kunun fo ka se bi ma. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn mana k'aw ka so, ni anw wulila, anw de y'aw ka ɲamakalaw ye, an b'a dilan de, a tɛ ban anw ma. Ne buramuso sera a y'a jira ko mankan b'i n'a cɛ, a n'a kɔrɔmuso fana cɛ. Ɔ ne fana ko, ne kɔni tɛ ko in kun ɲini, ne tɛ ko in ɲɛɲini, ne ta ye aw bɛɛ ye. Ne ka hɔrɔn de y'i ba ye, n ka hɔrɔn y'i fa ye, i ka ɲamakala de ye. Ne kɔni nana, furu ko ka ca. Furu ka ko ka ca dɛ. Furu tɛ tile kelen ko ye. E min y'a cɛ ye, furu tɛ gulɔkibali ye ko n'i sɛgɛnna k'a ma. Ne ye min fɔ n buramuso ye saya la, ne kɔni bɛ min fɔ aw ye, furu don goma ka ca furu don doma ye. Don dɔw furu kɔnɔ, a bɛ kɛ i b'a fɔ k'i k'i bolo fɛn dɔ ka kulon, wali k'i ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa. Nka n'i ma sɛgɛn tɛ hɛrɛ ye dɛ. E yɛrɛ ba ye sɛgɛn min kɛ, n'i y'a jateminɛ wagati ka na sisan lajɛ, ee n'i y'a sɔrɔ ko aw ma muɲu aw kun tɛ bi ye dɛ. Ala ye furu o furu da ɲɛli b'a kɔnɔ. Cɛ bɛ sɛgɛn, muso bɛ sɛgɛn. Ne kɔni ye min fɔ n buramuso ye, n buramuso a ka ca Ala fɛ a b'a mɛn. E min fana y'a cɛ ye, n bɛ dɔ fɔ i fana ye. Furu ko ka ca. Ne kɔni bɛ min fɔ i ye halisa, n bɛ segin k'a fɔ i ye. I ba ka ɲamakala ye, n'i fa ka ɲamakala ye, wa n fana de ye. Ne bɛ min fɔ i ye halisa, a ye muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ, a ye muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ. Sani Ala ka don ɲuman di aw bɛɛ lajɛlen ma. Hɛrɛ bɛ na o, hadamaden de bɛ perese. N'o tɛ furu tɛ tile kelen ko ye o. Anw yɛrɛ ta, anw ye diɲɛ sɛgɛn bɛɛ ye. N'i y'a ye bi bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko aw, aw sɛgɛnnen de kama. Malibi n'i muɲuna tiɲɛ kan, ka sabali tiɲɛ kan, ka furu sutura tiɲɛ kan, walayi n'i y'a kɛ hali n'a kɛra den kelen ye, Ala bɛ barika don la. Ayiwa ne kɔni wulila ka na kuma i fɛ. Min bɛ ne buramuso ni ɲɔgɔn cɛ, ne bɛ fɛ i k'a mankutu, i ka yafa a ma, i ka yafa a ma. N b'a dɔn i t'i ban bolo dɛ, nka ne kɔni y'i nakun de ye. Ala sago, i sago. N'i ka kuma mɛn. A diyara n ye. A diyara n ye wa a bɔnna n yɛrɛ. A diyara n ye. Komi i yɛrɛ ko ten. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka ban ye. A diyara n ye kojugu. I b'a fɔ n ɲɛna ko n yafara. Aa a diyara n ye muso. A diyara n ye. A diyara n ye. A bɛnna ma dɛ. A diyara n ye fo k'a fɔ a diyara n ye. Walima bali n na. Bon ni e kun ma sɔn ne bolo, o de tun bɛ bali ne na. Hɔrɔnya ye nin de ye. K'a daminɛ i bɛnbakɛw tile ka na bila i yɛrɛ tile fo ka se bi ma. Ne b'a dɔn walayi maa si tɛ bɔ aw la fo maa min bɛ bɔ anw bolo. Aw ni aw ta ye k'a daminɛ kununko fo ka se bi ma. I ye n jigi fa. Ɲamakala mana kɛ cogo o cogo, jatigi de b'i fɛ. N nana n ka sira kɔrɔ de nɔfɛ. Ɔ n bɛ dugawu k'aw ye, n bɛ dugawu k'aw ye. Ala ka bɛn sabatɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka den cɛman den musoman dɔn. Ɔ ni i sɔnna bolo, a diyara n ye, a diyara n ye. Ka n buramuso, i yɛrɛ fana tulo tɛ kuma na. Ɔ i yɛrɛ ka sabali. Furu tɛ tile kelen ko ye. I k'i cɛ nɛgɛ, i k'i bura i dɔgɔ i kɔrɔmuso, i fana k'a nɛgɛ. Furu ka gɛlɛn dɛ. Ni e y'a jira k'a fɔ k'e bɛ bɔ so fɛ, e kɔrɔmuso min bɛ yen, e nan'o min sɔrɔ furu kɔnɔ, n'e ko k'i ɲɛ ti dɔw kan, a bɛ bɔ so hakilina caya. Furu tɛ tile kelen ko ye. A ye ɲɔgɔn nɛgɛ, aw fila bɛɛ ye denmisɛnnin de ye. N'o kɛra hali n'aw kɔrɔmuso yɛrɛ bɛ lafiya. Han, i kan ka kuma mɛn, a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ala sɔnna. Ayiwa a diyara n ye, a diyara n ye kojugu. Ala ka dɛmɛw kɛ, Ala ka garisigɛ ɲuman di, Ala ka barika don aw la. A diyara n ye. A diyara n yɛrɛ. Ayiwa. Ni Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna. I y'a fɔ cogo min. N'Ala sɔnna. N b'a kɛ ten. N'Ala sɔnna. N b'a dɔn i b'o kɛ. Kɔrɔmuso ɲɛnen b'a dɔn i b'o kɛ. Duwawuden ni barikaden b'a dɔn i b'o kɛ. I bɔra fɛn o fɛn na, a bɛɛ lajɛlen ye ko ɲɛnabɔ ye. I yɛrɛ bɛ se ka ko ɲɛnabɔ. Ni muso sɔnna, muso de bɛ mumini wolo, muso de bɛ barikatigi wolo, muso de bɛ duwawuden wolo, muso de bɛ alimami wolo. Ayiwa a y'a muɲu, a ka sabali. Furu dɔw ka ca, n bɛ duwawu k'i ye. Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. Ala k'i sɔn minɛ na. Ala ka sabali fara a kan. Nse, ayiwa buramuso, e ko ne tɛ sira ɲini. Aa n bɛ sira ɲini. Ayiwa n'Ala sɔnna.